a ko kelen do dusu kamikami ye direkaw bolo ka sabu kɛ sifin mɔgɔ 9 de bɔnɛna u nin la cɛ marifatigiw fɛ minnu ma lakodɔn. Sifinakaw bɔra kunu kari direi dugu kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛ taa Tɔnbɔkutu. Direi ni Gunam sira kan cɛ marifatigiw lajɔ fɔlɔ yanni k'u mabɔ sirabada kan ka taa ni sifinakaw ye kɛrɛfɛ. O kelen u ye chauffeur-kɛ labila ko ka taa. Chauffeur-kɛ y'a ko dɔ tuma min na cɛ marifatigiw ye sifinaka maa 9 bɛɛ lajɛlen de lajɔ ka mugu ci u la. Maa kelen de ma bɔ u cɛ la mun kisira. O waati kelen de la Mali finitigilakaw ye yɔrɔ kofɔlen sɛgɛrɛ walasa ka sifinaka minnu sara u su ka se direi dugu kɔnɔ. Kunu kari mɛ kalo tile 19 lansara waati de la sifinakaw su dɔnna wa direi dugu bɛɛ de bɔra walasa ka bɛn ni janaja ye. Hakili jiginna sifinaka minnu sara u bɔra direi k'u bɛ taa Tɔnbɔkutu walasa ka bɛn ni farikolo ɲɛnajɛ ɲɔgɔndan min ye épreuve sportive ye min kan ka Mali finitigilakaw kura sugandi k'u ta. Dɔgɔkun tɛmɛnen o direi dugu kelen de la cɛ marifatigi dɔ ye sanfɛ mugujugu pɛrɛntan den 3 de fili fajiri waati tɛnɛn su ka dugu jɛ tarata la. Direi mun bɛ Tɔnbɔkutu mara la ani Tɔnbɔkutu yɛrɛ cɛ kilomètre 120. Ni Aluseyini Alhaji ka laseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tɔnbɔkutu.